Amalma wa me furi da man watsina malikuna malikokan e yapoda o makandido maklingna kala mi ame afo société kola abado nga fo adamania bila mamano surtout famille konona na ibaye ka fo tension be famille badere be bi baro tension be famille konona soit il va sur frère do ni do mandi balmando di do mandi. Malgré tout, la famille, c'est la famille. Famille est famille de quoi. Mais à part que famille bena ka gela de. Gela mbe famille mi kono, o gela to famille don kono. Ba famille bena ka gela de do. Wala sa famille yere fana ka se ka tanye fe. Il faut que aka nyishi aka gela ma. Mo ti boli gela nye. Ni bolanya plaki i plaka ta soro nye fe. Mais bi fere de ke wala sa solution munun be se ka soro la ibo ulu bara de ke. Donc o gɛlɛya minnu bɛ famille ninnu kɔnɔ an ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ a kɛra sababu ye ka juguya yɛrɛ don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ si t'a fɛ si t'a ka ɲɛ hali ni balima dɔ ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ balima dɔ in bɛ yen a b'a juguya quoi hali n'a ma fɔ voilà a ka bɔ a da la k'a fɔ karimasina wala i ye nin sɔrɔ i ye nin kɛ ten a ɲɛna vraiment c'est souvent a ma nɔgɔ quoi parce que juguya bɛ yen et puis farafinna yɛrɛ ye farafinna c'est à dire que tiɲɛnikɛ dusu de bɛ farafinna quoi farafin ka tiɲɛnikɛ dusu barika de ka bon kojugu. Parce que dusu minnu b'ana an b'o dusu ta ka tiɲɛni kɛ farafin de i b'a ye k'a fɔ anw bɛ kunu de ta ka tiɲɛni kɛ quoi c'est à dire que ko min kɛra kunu famille kɔnɔna na mɔgɔw b'o ta ka baara kɛ i b'a sɔrɔ famille fila misala o bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ a kɛra furu ye walima a kɛra fɛn wɛrɛ ye n'o baara daminɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ bɛ taa bɔ yen ko ɲɛ t'a la ko ninnu ka famille tun y'an fa nɛni o san ninnu ka famille tun y'an fa faga don ninnu de tun y'an ka foro fɛn kɛ. Donc moi je pense que comme nous venons na aw cɛ o de kan ka kɛ sababu ye ka bɛn na aw cɛ mais comme nin kɛra est ce que aw bɛ se k'o effacer ka bɔ yen aw tɛ se k'o effacer ka bɔ aw tɛ se k'o supprimer o kɛra ka ban o kɛra de donc an bɛ taa ɲɛfɛ fɛɛrɛ de bɛ kɛ k'o effacer mais mɔgɔw b'o ta ka baara kɛ n'o ye ko an ɲɛ bɛ na dɛ an ni ninnu tɛ ka kɛ ɲɔgɔn ye bilen mais souvent comme farafinna n'a ka réalité de don ko dɔw bɛ yen hali n'a kɛra ka ban a bɛ gɛlɛya don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ti kɛ sababu ye ka mɔgɔw kɛ i n'a fɔ tun bɛ fɔ la cogo min na ka se ka kɛ ten souvent a ma nɔgɔ bilen ka dépend mɔgɔw ka cogoyaw ye yɔrɔ kɛcogoyaw ye mais a man ka utiliser tuguni ka tiɲɛni wɛrɛ de kɛ quoi voilà c'est à dire que hali n'o ko nana a bɛ argument wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ hali n'a ko man d'a ye a bɛ argument wɛrɛ sɔrɔ k'o ko latɛmɛ mais a t'a fɔ ko non ko min tun kɛra aw san ko ninnu ye nin kɛ non a b'o to yen de parce que n'a y'o kɛ dɔrɔn an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na a bɛna hakilina wɛrɛ de jigin olu fana kɔnɔ donc finalement olu fana b'a minɛ n'a ye. Donc nin ko ninnu i b'o nin ye an ka sigidaw la burusi kɔnɔ yɔrɔw la yɔrɔ caman na mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn minɛ ni ninnu fɛn ninnu c'est à dire que astuce dɔ bɛ sɔrɔ parce que mɔgɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ kɛlɛ bi mais sini an mago bɛ se ka jɔ ɲɔgɔn na dɛ wa n'aw mɔgɔ jɔra ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kɛlɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ est ce que aw bɛ se ka ɲɔgɔn ka mɔgɔ ɲɛ bilen donc o bɛ kɛ gɛlɛya aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de la an bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan kuma dɔ la adamaden i ka baara k'i yɛrɛ de kan o de la ne ye livre sɛbɛn ko la défi du mois adamaden i ka baara k'i yɛrɛ de kan an bɛ fɛn fɛn na an bɛ baara k'an yɛrɛ de kan a bɛ kɛ sababu ye degun caman bɛ a bɛ dɔ bɔ a la mɔgɔ ka bagama ka ca kojugu wa kuma dɔ la e yɛrɛ adamaden yɛrɛ dɔ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a tɛ diya i ye i dusukun bɛ ka jɔ mɔgɔ caman bɛ ten i b'a sɔrɔ o mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ hɛrɛ sɔrɔ o sigiɲɔgɔn balima ou bien fɛn sugu dɔ donc olu bɛ se k'o juguya minɛ ten k'a sɔrɔ a tigi ma fɛn k'i la a ma fin k'i la a ma jɛ k'i la donc pour que o juguya yɛrɛ kana don i la dɛ i bɛ baara kɛ i yɛrɛ kan i bɛ baara kɛ cogo di soit i b'a a tigi féliciter a ye baara min kɛ a ɲɛna n'i ye diinɛmɔgɔ ye ala wele ala ye dusukun min fɛnɛ na ala ye tiɲɛnikɛ dusu min dira ala k'a bɔ i la parce que a tigi ma foyi k'i la a ɲini ala fɛ n'aw fana nege b'i la ala ka se ka dɔ nɔgɔya i ye adamaden kan ka baara kɛ i yɛrɛ de kan a ma nɔgɔ dɛ et puis ne bɛ se k'a fɔ kɛlɛkɛda minnu yɛrɛ bɛ min ka jugu fɔlɔ o ye adamaden a ye an yɛrɛ de ye quoi baara k'i yɛrɛ de kan quoi o de i ma ye mɔgɔw banna ka baara kɛ o yɛrɛ kan olu kosɔn an ka kɛnɛma kɛlɛ ka ca quoi an b'a mɛn ko ni mɔgɔ min ye karate kalan kojugu ko n'a ye karate ɲɛdɔn ko kɛlɛ man d'a ye parce que a b'a yɛrɛ de dɔn parce que a b'a dɔn n'ale bɔra k'a tiɲɛni nɔ man ɲi donc i b'a dakɔrɔbɔ a tɛ fɛn fɔ parce que a n'e tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye donc n'an bɛɛ ye baara kɛ an yɛrɛ kan o cogoya la i b'a dɔn i da ye min ye i b'a dɔn i se ye min ye a bɛ kɛ sababu ye kɛlɛmisɛnnin caman bɛ an ka du kɔnɔ camanba de bɛ bɔ a la wa yɛrɛ bonya ani fɛn sugu dɔw mɔgɔw b'olu fɛn ninnu kɛ a man ɲi adamaden kan ka baara k'i yɛrɛ kan wa baara min don waati kelen tɛ quoi i bɛ baara k'i yɛrɛ kan fo ka taa kɛ min ye fo ka t'i ban i bɔ diɲɛ in kɔnɔ parce que situation bɛ yɛlɛma
bi ibe mɔgɔ sugu dɔ ye ko dɔ bɛ se k'i sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka don ɲɔgɔn na ko dɔ sababu la a b'i jogo yɛlɛmɛ a b'i yɛlɛmɛ ka hakilina wɛrɛ d'i ma ka i bɛ sira wɛrɛ ta wa i b'o sira wɛrɛ mun ta o n'o fana baara k'i yɛrɛ kan o fana de bɛ o de la an b'a fɔ i kan ka baara k'i yɛrɛ kan kuma bɛɛ donc nafa de b'a la donc pour que adamadenw ka kokolo minnu bɛ yen n'u b'a kɛ a bɛ se ka tɔɔrɔ lase an ma an bɛ taa nin sira fɛ ko minnu mana an sɔrɔ an ye mun de kɛ a y'an sɔrɔ an ye mun de kɛ puis a kɛra donc baara kɛ wɛrɛ et puis chaque fois a ka mɔgɔw to yen quoi pour que an b'a fɔ ka mɔgɔw to yen parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen a b'olu ɲɛna ko n'olu ye kɛlɛ tigɛ mɔgɔ la k'o de b'olu ka problème ban quoi o t'i ka fantanya ban koyi t'i ka fantanya ban i ka fantanya bannen o ye cɛsiri de ye gɛlɛya min b'i da la o ye cɛsiri de ye walima i n'i ka muso bilala ɲɔgɔn na i n'i cɛ bilala ɲɔgɔn na walima i ka cɛsɔrɔbaliya walima i ka munumunu o t'i mɔgɔ nɔ ye dɛ sani i ka fɛn mɔgɔ la fɔlɔ i b'i yɛrɛ de ɲininka fɔlɔ de n'i ye jaabi minnu sɔrɔ la i bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i b'a jaabi ɲini fan wɛrɛ fɛ donc o de ka kan ka kɛ an ka baara ye an ka sigidaw la donc an b'o baara minnu kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ fɛn caman na dɔw a b'olu ɲɛna n'olu ye kɛlɛ tigɛ mɔgɔ la k'olu b'u ka problème ban o t'i problème bɔra o bɛ dɔ fara a kan de donc o bɔlen kɔfɛ i ka se ka jɔ i yɛrɛ ka kow la i b'a ta a tacogo la k'i ɲɛsin i ka ko ma adamaden mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ na adamaden fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ si danfara tɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen e bɛ k'o nata mɔgɔ wɛrɛ bolo fɛn wɛrɛ b'e bolo o tigi fana bɛ ka o nege minɛ e fana fanfɛla la donc ko ninnu caman bɛ yen a b'o cogoya de la donc tuma dɔ la i b'i yɛrɛ kisi mɔgɔ wɛrɛ fana ka tɔɔrɔ ma dɔw fana bɛ ɲumanya kojuguba in fana ma ɲi koyi parce que ɲumanya kojuguba in ye jumɛn ye n'i y'i ka générosité dayɛlɛ tuma dɔ la mɔgɔ b'a essayer k'o bɛ profiter la k'i susu quoi i yɛrɛ lakana quoi i tɛ se mɔgɔ ma dɛ mais i b'i yɛrɛ lakana i bɛ hakili to i yɛrɛ la mɔgɔ kana tɔɔrɔ lase ma parce que e bɛ ka ko ɲuman minnu kɛ sisan n'i m'i yɛrɛ lakana ni mɔgɔ ye tɔɔrɔ lase ma e ka ko ɲuman kɛ na dɔw bɛ a ka ca ala fɛ a bɛ se ka dabila e tun tɛ fɛ ka taa o hakilina fɛ donc i bɛ fɛɛrɛ de kɛ walasa o ko ninnu caman bɛ yen i bɛ olu se ka olu dan sira la donc an balimaw an bɛɛ ka baara kɛ an yɛrɛ kan wa ni mɔgɔ min fana ko a ti bɛn fɛ ni mɔgɔ min fana ko k'a t'i ka ko la jagoya tɛ k'a ka nɔrɔ mɔgɔw la koyi jagoya tɛ koyi mɔgɔ dɔw fana tɛ ladi koyi mɔgɔ dɔw tɛ ladi i b'olu to yen de dɔw bɛ yen dɔrɔn n'o y'i ladi u b'a fɔ ko jagoya k'i ka non dɔw ta ye ladili ye min dɛ i b'a to yen a bɛ taa a den kɛ ka koko gisi koyi n'a taara koko gisi kuma min na o y'ale ka ladilikan de ye olu fana y'a ladili dɔ de ye koyi voilà donc mɔgɔ dɔw bɛ o cogoya la wa a tɛ se ka mɔgɔw yɛlɛmɛ quoi k'a bɛ mɔgɔw jogo yɛlɛmɛ jago an bɛ kuma mɔgɔw fɛ an bɛ hakilina di mɔgɔw ma mais jogo yɛlɛmɛ ni décision laban a b'i yɛrɛ de bolo a b'i yɛrɛ de bolo koyi donc an ka diɲɛlatigɛ ɲɛ ni décision laban fana a b'an yɛrɛ de bolo ala k'an ka diɲɛlatigɛ ɲɛ